Gawsu keta gason de fer ini bara jata minye aweka do bwa kare terore beti ndogo anye nywa soro kuma so ba ingonna na ndogo minye aweka do jamana yi akibari au anakuna funu bika chari fambela jilefe bebi tafo bebi take ngani ala sonama masa ala intabe akono wakanga minge ale ala indiba do note akuma chara bi wati tale do zigiri ni we funu sungolo bana wati tale ngono sa ni zigiri faruka kuna funu na seka dible atiji hali zigiri bidasa bidda kono da chugo de be ni mami minge mingi ya fuma bala zigiri bidda ala ka ni sawo be ami ndo ambita anata funi aweka do anzigi kundu mausugi mbaka nkono ya no chesa minye dogono ke no ye sumaila togoye sumaila togo ndenge do minye aweka do molu feri labba chuguro feri labba nyo feri labba afle ne buzula abe aweka do ORT mire kerefe sumaila togo abenga fuli ani tonni ko alla se ama dungu yara maudu minye dogono ka shientala oluka nyama badu sumaila banna me wati be kanga fuli ba indenge do ndo kuna funi ambita nai kuna funi kunvolo mimba ta bibo sebe ngono sebe minangwa maku awekado lendi panda mami ngumambe udi awekado Musa Bilal Sidibe Musa aye awekado faram fasialike abuni koloko bonywana ayajira kafo minye awekado dirpa onyema ba awongo sorasu yugulika joni chesiri minge awekado dugula dugu minangwa maku mura aye awekado nyefolike ne ka fesfeselu kulu dabo kabuni koloko bonywana colonel Mindo atoka ko Solomana Dambele colonel awekado awongo chedung uka professionnel ya wulika jo nuka chesiri ayo fo ne ka shoni sikaka ayajira ka fo minye awekado wulika jo chejugu mimbe yo kuna funi langulo minu ndambe ka nyeshi awekado awonga cheduma ayi shoni sigi awekado obela jilika Nura FM awekado awomba lasi mana uka family sorala wa wulika jo mini sorasu yake koso dani na utara bundiri minge awekado mura kene nga mami mbe ni nyama ya kundimba ma erebelu e bamba chwale atikilamo no ye terroristu tokola ode awekado amadun kufa ja alede kunganga yekene kono nyama ya otambe niko dama matirike ba ayajira ka fo minye kunui kalo kle wolumvla aunga awekado madobe no direction de l'information adikado relation publique de l'armée o nyama no be dirpa nyama kufo colonel mimbe na be colonel Solomana Dambele ye wulika joke ka ko jeya abuni koloko lubo nywana kalo kle muga ani wolumvla temene menye mura inflene na be jene awekado o marafe wulika joni chesir mingera anga chedum feka bundini ko dabo wulula muna sorasi uye awekado maminu va ko kese tout c'est fini abe awekado ma kema ani masa babonyo abu bo ndoko kabo de kerasa minye kuna funi langulo nde bombe ka dia ka fo ka sura su ku tarabi maminu nganko ye civil udi ko ni kerasa obuye minye directeur mimbe na be dirpa tola ajira ka fo ango chedo professionnel ni yo ko fo hali nya habu wallahi disira manye minye ango sura su no ye famay jongo ala civil yere o sigi kunde o lukal lakanani ana ka blasira li nyuma wallahi kunde o ye wati bela jile aye awai ka do kuna funi di ka fo lakana sirafe kuna fodi langulo ni lagushi ni toro min bekata kanyeshi awekado aunga jabana ma abe kundi dowere kaseka ango sorosu ku lagushi ka lanogo awekado ne ko takanyeshu ma Musa Bilal Sidibe Musa ko ne jeta mineke dirpa nyama min vle ne no ye colonel Solomana Dambele ayajira ka fo mura awekado population yera ubita ma ba wulumvla kebe shegi ani muga ani wulumvla o yere sansuma min na kera san 2021 kanyina iba soro jama chaira ko sobe akoni yo bama chwala tigilamo ni yu daga yoroye ni yu ka bendia yoroye ni yu ka klanike yoroye wallahi ko ni awekado abekomi ushiso ode ni ndugu ye na be mura awekado nabo ko fo ayajira odila ka fo minya awekado jakulu dobe na be groupe de soutien à l'islam et aux musulmans no e jesimi nabo ko fo o min zigira san 2017 wallahi de kemba ka nywa zoro ni yoro ko fo le o groupe yi awekado jakulu nani de kemba ka nywa zoro akono kele katiba mimbe na be machina ko fo no obe amadun ko fa obo ale bulu ansar din min nyama ya be yeda gali bulu ani kado al-Qaeda o Maghreb islamique ni be ko amako akmi fo ka tase min groupe la no be groupe al-Murabitu nabo ko fo nun de farale bi nywanga kamura ta awekado ka ke o kaduguye sabu kamura yere ke ba fo ko awekado jamana bi jamana kono mali tan gembe odi mati do mati bo be ba do terroristu be ni yoroina be ba do bingani wali atikila mo be ni yoroina obu ka jugo ya nu ka fo mbeke kata ni yoroinga o daga yoro ma shiti kala du nyina ka benai adola minye sura su no dumbe anfa ya luko ko lube ka awde lakana be bebe ningalama ajiro dila ka fo ni ejete mine ke ba e ka fo nunu de be bingani wali atakanya shingiro mimbe nu ka mako zone de 3 frontières na fo Mali Burkina Faso aleni awekado Niger colonel mimbe na be colonel Solomana Dambele ko fo akolu ko ni ka wulika jonu ka cheseri ndo akere sege sege lu de kono
ko in make kunfɛ ko in sɛgɛsɛgɛra k'a tɛntɛn k'a bu n'a kolo bɔ ɲɔgɔn na o de kama tile 3 72 heures min ye anw ka pankuru dɔw bɛ yen n'u k'a ma ko drone awa i k'a dɔn pankuru fitinin bolikɛba tɛ min kɔnɔ awa i k'a dɔn olu ye wulikajɔ kɛ avion dɔw fana bɛ yen n'u k'a ma ko avion ISR ninnu bɛɛ lajɛlen ye avion de ani pankuru misɛnninw de ye minnu bɛ kunnafoniw tɛntɛn k'a sɛnsɛn k'a bila ka na di awa i k'a dɔn olu y'u ka baaraw kɛ k'a dɔn terrorisiw jugo min b'u la ani hakilina ni ŋaniya min b'u la a ko service minnu filɛ nin ye téléphone hali téléphone kumakan min tɛmɛna a ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ sɛnsɛnna chef de la katiba masina an ka pankulu n'u y'a bɛɛ sɛnsɛn k'a bɛɛ tɛntɛn ka na bɛɛ di nka ko in kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ja kalo tile 20 awa i k'a dɔn n'o ye marisi kalo ye mura ninnu kun bɛ ka ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye in kun di dɔwɛrɛ koyi min bɛ se ka awa i k'a dɔn a to u bɛ se ka nafolo sɔrɔ u yɛrɛ ye ka se ka u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ polisiw ka wulikajɔ kun y'o de ye aw tɛmɛnen kɔ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a b'u ɲɛma damaw ko fɔ dɔgɔw yɛrɛ damaw u bɛ se ka sinsin cogo min awa i k'a dɔn k'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma tiɲɛni jugu yɛrɛ u bɛ se k'u dabɔ cogo min ka ɲɛsin anw ka jamana in ma terikɛ b'a ko a ko min ye katiba den masina kun bɛ awa i k'a dɔn maa min ka dɛmɛ sɔrɔ o de ye Yada Gali ye nka an bɛ don min na i ko bi o min y'u ka pare o ka dɔrɔmɛ o tɛ ka bi awa i k'a dɔn u bolo maa t'a dɔn awa i k'a dɔn ko in bɛ cogo min nka yalasa ka se ka u yɛrɛ labɔ u yɛrɛ ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye ni le 20 tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ja le 27 u kun kan ka ɲɔgɔn ye ba in bɛ kɛ mura di a bɛ daminɛ 11h ka taa kunjɛ awa i k'a dɔn nɛgɛ kanɲɛ 13 ni kunnafoni bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan armée fɛ k'a dɔn k'a fɔ tigitigi ni ɲɔgɔn ye ba min bɛ yen n'a bɛna kɛ bamaciwale tigilamaw de don wa u bɛ bɔ diɲɛ fan da ni bɛɛ fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ awa i k'a dɔn nin yɔrɔ in na u ka nin ɲɔgɔn ye a kun bɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ koyi bɛnkanni waleya de kun bɛna ta ka ɲɛsin population ma min ye baganw ye maaw ka baganw misiw ni sagaw ni faliw n'a ɲɔgɔnna caman k'olu minɛ ka t'olu feere ka maaw bila jagoya jagabɔ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awa i k'a dɔn suman minnu bɛ yen ni awa i k'a dɔn o kɛra anw ka sɔrɔ fɛnw ye mura mara ninnu na o suman ninnu k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se k'a bɛɛ lajɛlen feere terikɛ b'a ko a ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye ɲɛmaya kun bɛ maa min bolo o de kun ye Amadu Kufa ye a taara wa a ma taa wa Ala de ye a dɔnba ye n dɔgɔ nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan terikɛ b'a ko nin kunnafoni ninnu tɛ kunnafoniw ye k'a fɔ minnu ye kunfɛ kunnafoniw ye koyi kunnafoniw de don minnu bɛ yen a sɛgɛsɛgɛlen don wa a bi sɛbɛndenw ka minnu fana bɛ ko in bɛɛ lajɛlen jɛya a bɛɛ lajɛlen jira o ma n'i bɛ kuma i ka kuma ni daluya ye preuve contre preuve a ko n'i y'a jateminɛ kalo tile 20 awa i k'a dɔn ni 7 ko yalasa ka se ka nin ko in kɛ an ka maaw filɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw de kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na pankulu 4 a 5 hélicoptère 5 i k'a dɔn k'a fɔ olu de wulila k'u sen don nin ko in na 3 o bɛ wele ko MI 31 3 in awa i k'a dɔn bi jama de fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye 2 dɔ in tasuma de bɛ bɔ o da fɛ mugu min ye awa i k'a dɔn sanpɛrɛn o de bɛ bɔ a da fɛ sisi t'a la sanpɛrɛn de bɛ bɔ a fɛ n filɛ k'a f'i ye dɛ n'a cunni ka maa min fɛ i yɛrɛ fa woro Mali armée ndɔgɔ fasiri hali n'a danna nin ma bi an bɛ gafe kuru ka taa so kɛba ko a ko de siratigɛ la 11h waati min ye anw ka fama ye u y'u tila 3 ye 3 in taara ka taa yɔrɔ lamini ka yɔrɔ bɛɛ cadré k'a ban tayi o bɛ bali ka bɔ min galama 4 na o sera ka na bɔ kɔfɛ ne ka kɛ aranfori ndɔgɔ ɲangadini ye est-ce que mura a don jahanɛmɛ jiginn'u kan wallahi fɛn jiginn'u kan mun ka jugu ni jahanɛmɛ ye Hamali la a ko min ye colonel Dambele a y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen kɛlɛ kɔni dabɔra u bɛ bali ka bɔ min galama an y'u tɔw gɔnɔw ma kiri kɛra wacica pin pagin pan ndɔgɔ min ye awa i k'a dɔn terroriste 145 an sina k'olu da ji la ten pɛɛ maa minnu bɛ yen n'o ye terroriste tɔw ye olu tulo bɛ kunkanw na olu hakili la k'a fɔ ko fɔlɔ don koyi kunkan bɔra n'olu kunkan bɔra dɔrɔn anw b'an yɛrɛ ɲini olu bolila de ka n'u yɛrɛ di hélicoptère ma sabu ko kɛbɔ olu ka maa tɔw kan olu bɛ boli ka na renfort est-ce que o y'a sɔrɔ hélicoptère labɛnnen don hélicoptère minnu bɛ tasuma bɔ nɔgɔ bɛ yɔrɔ min bi Ala ka ni nesi ayi Ala k'a ni yen cɛ janya est-ce que armée nɔgɔ ne y'a f'i ye ko n'i ye sɛnugu jɔlen kala b'a kɔnɔ bilahi kala b'a kɔnɔ siga t'a la wallahi ne delila k'a f'i ye n ko nin maa minnu filɛ ni maaw bɔra an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o su tɛ k'o ka dugujɛ Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ siga t'a la sisan wallahi a ye wulibali jɔ a tɛ maliyɛn sɔrɔsi de ye maa ye min bɛ siran abada
billahi atisira sirayete janfa kosebe la hawla bali amura fasir ka ko akwanye nun daji len go ka boy min yo dugu saje marsikalo kile mugo ani shegi ndogo away ka do wuli ka jonni chesuru kera ka yoro bela jile bloqué ka bedda tugu ka sasali dabo tentenu mugu teme wara min ya away ka do nyenteme ka nimbe fara nywanga ka tenten ka kebege min ya terroriste we away ka do ko lu goshi ya no che population wele la ka jurula ka fo yoro dama be surasu be ay taw ka taw kalfay yoro nun de sécurité ma kana se awma ndogo nimbe ti do re ko ka se ka population civile ka se ku lakana ndogo sasali ngonnana terroriste bisaba ani wolofla anyo lu ba min ya away ka do ko fe terroriste muga ani konodo ko lu ke c'est tout c'est fini patrouille min no lu kera min ya away ka do biduru ani kele no e terroriste we anyo lu fara nywanga ko lu di gendarmerie ma lu ka sege fasirke ba ko ni jatemene ke min ya away ka do dirpa ale nyama aya jira ka fo min ya kele nya anvara ka motora la ko min ya sura shishegi lu bonena unina sura sita ani duru ado bula minu ngoni seba koro jogira ko ambe ni mbela min ya away ka do jokulu do de be no ba wele ko human rights watch o ye wuli ka joke obe mu vode ko away ka do anga sura su ko civil kemesaba ko anyo defa la hawla human rights watch ka anyo defa kuma na anga surasi kemani biduru be daka kanti ko ni ndo sa minga do ko kemani urati ko tiawa be fo pour que mo ka fo me malion yere ka do ka fo bingani minga mbaw ka wallahi parce que ba ku ako minya away ka do ka bo fora enquête ko ni dabole do fam be fe ka nyeshi awanga jamana hima awanga procureur min be no procureur de la république tribunal militaire de Mopti ala enquête do daile mi se ka to ko nunu abuna ko lo se ka bonywana be se ka nyedo chukumi ako ni min flani ni away ka do akera anni mondoro bingani wala min tara ka nyeshi mondoro ma kalo kele anno che ningo ingera away kado kanyeshi udima o kuma mbidoni mele ko bi Nations Unies ani to minum be nu wulle do ko kuma onni away kado tashi do ko ndo do werete minya anga soro suyi ko imake kunve ko akafo be ka fo mura akuntike mbede ka bom malila sanshagi adama duye be ba kalama minisuma faransi barkan etium fmb takuba bc be ba kalama mura in la haliya kumbe chugo wallahi adobi jene na ma to fo de wati be ale kumide wele mura ko ina sikatala ka kuma nyefo min be ko nyefo mura ko ya jamana de ba mura ko ya jmai mura ya jamana di eno kera hali bi do de bi wuli ko way ko civilu ko ke shia ko awo atinye ne ko ma minu vara agele hoku atete klela njina kero ko wa ma keme ani ma bidru ni saba mondoro ta mingera o dongo ankoro yere do anga ko yi sobani da o kera Nations Unies bembe o droit de l'homme ko nye bembembe wa bembembe do be o yere ka ko de dudi bembembe anu yere ka ko glane bo be ni mbela ka so de do de fana be minu fana haklina be temenu ka haklina o de ya ko juguma roy c'est ça le problème ko sobe kendo ande na ma fara nywanga billahi fembi la na nyinde mi bo fiede abeke ejugu ni ma kele ni yi perepera kele fe na yisro abi kele foka nye wuli tenyina wallahi ala ka ni sababu fasiri fle minya way ka do l'indépendant e ka do minye Musa Bilal Sidibe ale ka fasiri do ka bido boli ndo yi bunya bala man me ga nyama bonya aseba ko jaranye ne ye indépendant ne ya le bla nouvelle horizon nyama ne ba ale samaka grena munya Mamani Touré akumara nyama abena tamunye tasuma ale mana wuli jibe ke ka ale faga na ne tasuma na wula jira sanfe nyama obe faga ni akli munye fatirga bay no de Mamani Touré ako kanyeshi munye fali munu okera muraka ofi ebe na ka foko munye flaw ka jekulu mumbe nanka mako taptal plaku nyama una anga jamana gouvernement nyama no be premier ministre kufo docteur Sokel Kokala maiga uye nyanyeke munye taptal plaku ya ira ka foko olu jorono ngamu Sokel Kokala maiga ale koni aklisiki kuma chamani ko onyefu unyana fatri baka fola ako munye dine marfatiki nabe makeme fla ani sababu fo nyama ofatulu muna ako kera muraka ofi akuma ko asebekoro chera bela jelen koni mbiki ifela ta ninku ofo ala yira ka foko munya ambalma fla do fene be nyama olu ya yira ka foko munya civil de sarani kelena osigata la ko nunte dina marfatugu ye stratigela na manya ka foko den ko atidi akuntiki yira ko stratigela la munya taptal plaku na le refla ko jakulu bamumbe olu ko numbora ninga kuna fone ninga ashele ka ferani dabali bela jelen ski senga une jamana gouvernement nyama be sega nyoy to ko muna no de docteur Sokel Kokala maiga ka ko nunu kolona
jamana abunu ku ubonyona munye tapital plagoy u ya ira ka fo ko ame domina ko mbi bela jelen ka do ka fo ko munye fla bela jelen te terroriste wa terroriste bela jelen fene ko ote flaye fatriba ka fola ako munye amad kufa ya jitemna ka la jamunye gele amunu oflani anga jamanda chamachi ambulo fe sigata la munye amad kufa ko alide nana aye amad kufa dunye maye enyema ko fla oredo ore kala so biye ninga na hu chama wuli anga jamana akona la amunu be ka fo ko nu akliya fa nga fege ma chama ko ni jela kita ninga fla la ko nu segere fatriba ka fola ako munye fla la ko yire ya ira ka fo ko munye oliyo kololo chama ne soro munye amad kufa sanga ni wati bala dele na amad kufa yire gele chama ne ta nyema ka fla yire ko nu segere fatriba ka fola akona manya ka fo ko inkwan ka se ko gele ndo anga jamana chama cha bulu ufe usratke la ka be ninga na sancha mambo munye amad kufa na ka ma ukelema ka tu unyaga da anga jamana chama cha bulu fe ninga ko chama ninku unyami bingali obeta ka civil segere wa mi bingali ko ofana beta ninga anga la kana ba ko segere fatriba ka fola akomu ye dugu mi rebe fo ni eta no ye murai nyama ni ye mura jate mina ka laje mura ye dugu ye mu ye flow ye ko ka ta fara ambalma bozo reka nyama olu de ka cha mu nye mura okonna ulaba fatriba ka fola akonna manya ka fo ko mu nye terrorist ma kema fla ane ma saba nyama olu fatulen ko fe ayira bololo sira fe bololo samfla la mado ya ira ka fo no be ambalma fla do ko nun ko fo uye wolle blamu ye jamana nyama ma no be asim ko ita no ba ale ko fo ka ira ka fo ko mu ye an wala kana baw bulika wulika jom ke mu ye mura ko fe nyama ko sikata la ko mu ye la kana baw ku ubena civil de ka fatriba ka fola ko oroni bebe na ka fo ko mu ye an wala kana baw ye jablike ka ira ka fo ko mu ye bara mu no liya ke mura ko fe nyama ko bara ko akera ko do ira kona la akanya professional kona la wajate mina chama ne ko fe nyama ko bara no so la ka shele usrat gar la kibe na ka fo ko mu ye tartal plakui no de fiena ale ye mu ye fla ko jakulu bambe ya ko tartal plakui unanga jamana prime ministre no docteur Sugal ko la magay nyama uye nyoanye ko na la munye fla la uya yira ka fo ko anga jamana prime ministre ko ube na mun fo akloka akamunga afamu akada malide mbela jelen kloka ka fo ko fla bela jelen te terroriste wa terroriste bela jelen ko ote flaye munye albi tartal plako maw nyama okumara de ko mamumbe no yu ka dishiba do fena no de Ibrahim Chokari ale ya yira ka fo ko amedom na kompi olu fla ko mbiga jitemna ka laje abin na fo ko munye olu ka damfara ka bo munye malidona atroni ko njatemna ka laje la chama ko aye olu fla la ko soro ba mishu beswe ba ko beswe yoro be jeni ko gela chama ne taramunye bamanchi nunu fe na bedina marfatu ko fo nyama ko olu fla la ko nu ko ku segere anga jamana prime ministre ale ko ni basiki kuma ni ko oyefuina prime ministre no be shogal ko la mega ira ale ya ira ka fo ko amedom na kompi kiboro bela jile soro lendo kiboro munun ne kiboro jelondo ka ira ka fo anga jamana kono ube fa ka munye shako kele nyama ku be fa ko do wuli anga jamana kono la munye shako kele ka munye ambalma flo ani antoka ankarnona ku be ko obara de bola amedom na kompi ninga ayra dama ninga ambla ngona munye docteur Sugal ko la maje akon note mali dem feme be nini aklibe nyanfe mali dem feme be ka fo ko ojuru charledo olu bela jele ma don ka fo ko munye fla bela jele te terroriste wa terroriste bela jele te fly Sugal ko la maiga akon munye terroriste ni no be jari su ko fo nyama be na ka fo ko shia bela jele ba ala wa nationalité bela jele oba akona la munye tartal plagui na manya ka fo ko jorole mundo Sugal ko la maiga ale ya irula ka fo jora mumbula ku ka jora nka abla pew o sabu munye malidon nyama anya tabule ko afamira afani flani anya sama ka bon nouvelle horizon ale kona la mami sama ngala de ode mamani ture mari maga nyama ibunya obala ndogo ibafo awaikado flow nyena ka foko awaikado jamana yimbe tabulo mbinga amana ke chugo mashite mimbe ka flow ku labla sabu flow ye awaikado aundodi anu be ke ambe ka do daklenfe daklenfe jamana yimbe tabulo mbinga aduka dogo itita flow muso soro dumingo yelma itita flow de soro dumingo aka dogo adugo ka dogo flow ka awaikado kabila nu ka tabulo te dugumina o ka dogo andili de binywanda ambara juru de sirim binywanda kuma foka nyewuli matise ko tige matise ka awon bonyo bana pega tita fiu na nyere dama na manywam fo na manywami atita fiu ni minu mbia nu ko kulu flow ka nyamawi nu fana mafam yelike nu mako laje jinyama jolina sabu ndogo awaikado dege nono atiku muganzande abada jitu muganzande abada manga laje anga fomeli soro ko nunu na yalsa min awaikado jamana anyabe soro abisika basigi anyabe soro mashallah kosobe note ndogo mba fiena terroriste nu ani mami no mbu koro u fere u kabune kosobe u fere u kabu mais atinye
ni ngo min filɛ mura o kana maa ka kuma lamɛn dɛ awɔ sɔrɔsiw kosɛbɛ mura ta in a kɛra o banna pewu a ma kɛ cogo cogo a civil wo a fɛn o fɛn min ye kumaw ye minnu bɛ ka fɔ sɔrɔsiw bɛ k'o sinsin min kan sɔrɔsiw de bɛ ko in tɛntɛn olu de b'a kungun n'a ɲɛɲɛ dɔn olu de b'a ɲɛdɔn a ko bɔra sira min fɛ olu de b'a dɔn olu de b'a dɔn n dɔgɔ dɔn ko an ka u dɛmɛ an bɛ to olu kɔ de ni duwawu ye jakuya an k'u dɛmɛ ni duwawu ye kosɛbɛ janfajugu min donnen don jamana in kama janfajugu in bɛna ban dɛ a bɛ ban a bɛ ban dɛ kosɛbɛ a bɛ ban awɔ jɔyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ awa i k'a dɔn u la n'o ye ka taa jamana fantan ni naani bɛɛ k'a bɛɛ minɛ k'a kɛ Mali ta ye k'a bɛɛ furan o min jɔyɔrɔ b'u la o bɛ kɛ a bɛ kɛ siga t'a la dɛ siga t'a la u jigi dan bɛ min kan wala a tɛ jɛya u bɛ n'o sɔrɔ nɔgɔya la n'o ye awa i k'a dɔn nanzaraw ye u jigi dan bɛ min kan a tɛ sɔrɔ nɔgɔya la a tɛ sɔrɔ nɔgɔya la dɛ jamais jamais a y'o kɔni tigɛ o ti kɛ dɛ maa bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ ala k'a ni sababa bɛn amin nɔgɔ de kama min ye awa i k'a dɔn Umaru Ongoyiba kɔnɔkɛ a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako Umaru a kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri min kelen don union min ye UEMOA ka embargo sigi anw da la dɔgɔ min ye an ka wariko ta sira fɛ n'o y'a sɔrɔ min ye sɛbɛnden bɔra k'a d'u ma ka jurula k'a fɔ o ni awa i k'a dɔn bɛ ka min kɛ anw na a ti sariya kɔnɔ wa a ka dabila o nɔgɔni bɛɛ la o n'a ta bɛɛ ninnu kɔni awa i k'a dɔn u panbalen don min ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw awa i k'a dɔn u bugunen bɛ olu kɔrɔ awa i k'a dɔn dɛsɛn bɛ ka ko kɛ ko a ko de kama min ye Bamakɔ ye awa i k'a dɔn ale kɔni ye wulikajɔ kɛ min ye an marabaaw ye ka welewele da kɛ ka ɲɛsin communauté internationale ma aw mɛnna aw bɛ kuma na aw ye wo ye awa i k'a dɔn civiliw fara nin kɛra tan min ye UEMOA bɛ ka min kɛ a ka jugu civil fa ye UEMOA bɛ ka min kɛ u bɛ ka jamana kuturu u bɛ k'o de dafiri jamana kuturu a kɔnɔdenw u bɛ k'olu de fa sabu u kɛn bɛ ka an ɲɔ minɛ an ka nafolo b'u bolo ni u sago ma kɛ fiyewu k'u t'a di u dun t'a kɛla awa i k'a dɔn ɲɛma ninnu na dɛ u b'a kɛla civiliw de la u b'a kɛla anw de la ni womani waraci woci waa mun de n'o bɛ se ko la a ka wuli ka nin fana dénoncer n'o tɛ nin fana ye maa fa de ye nin ka jugu ni maa fa ye wari an bɛ ninakili ni fa min i y'o tigɛ ka taa banamini k'o tigɛ o tɛ maa fa ye kiiri jaabi bɔra hali bi i kɛlen bɛ k'i banban womani waci waa mun ci ti de womani waraci n'u bɛ se ko la u tɛ wuli sa wa ani CNDH wallahi droit de l'homme nin fana y'a dɔ ye sa dɛ an ka droit ye min ye k'o tigɛ da justice k'a fɔ k'a bɛ kɛ tan de o ma kɛ o tigɛra maa si ma communiquer kɛ ka bɛn o ma abada an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jamana in gɛn bɛ kabako ye dɛ ɲɛma hali an ka parti politique si tɛ yen mun ye communiquer kɛ ka bɛn nin ma mais u bɛ se ka kuma kɔni o k'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw bɛ civiliw fɔ u bɛ s'o la u bɛ s'o la mais an ɲɔ minɛnen don an ka wari tigɛlen don sariya kisɛ kelen a t'u bolo tɛ diɲɛ na min b'a yira k'a fɔ k'u kan k'a kɛ awɔ u tɛ kuma dɛ mais u tɛ se ka kuma abada ala k'a ni sababa a bɛ ɲɛ ni ala bɛ yen a bɛ ɲɛ ni ala sɔnna duga tɛ dɔgɔ min ye awa i ka dɔn fasirikɛba ko a ko dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔn kɔ kiiri bulon min bɛ yen n'a bɛ cour de justice ko fɔ n'o ye UEMOA ye n'o ye wulikajɔ kɛ ka yamaruya di awa i ka dɔn o k'a jira k'a fɔ ɲangini bere min bɛ yen n'o tan bɛ ka Mali sɛgɛrɛ a tɛ sariya kɔnɔ diɲɛ fan si fɛ ko fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ ɲangini bere ye a ka bɔ anw kunna yalasa min ye awa i ka dɔn fiɲɛ bɔda an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min a ko Mali gouvernement awa i ka dɔn ko in bɛɛ lajɛlen kelen fo ka na se bi la a bɛ ka jateminɛ kɛ jateminɛ min kɔnɔna na a y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ min ye commission ye n'o ye UEMOA awa i ka dɔn olu ka wulikajɔ ye i ka dɔn o maa minnu filɛ k'u ma se ka awa i ka dɔn kalan don ɲina ka bɛn ni awa i ka dɔn nin ko ye kiiri bunakun min bɛ yen n'a bɛ awa i ka dɔn UEMOA yɛrɛ ka awa i ka dɔn cour de justice ko fɔ u ye sariya min bɔ k'a ben ninnu tɛ ka se ka o sariya a bɔ a sira fɛ a ko n'i y'a jateminɛ kabiri avril kalo tile 6 san 2022 min ye awa i ka dɔn ko in ye a ma se ka ɲɛ sɔrɔ min ye colonel Yentiri fasiri kɔnɔ fasiri min n'an ko a ma ko awa i ka dɔn soir de Bamako u ka bidon bɔli ko in tibi taba ni a don ka bɔ barika ka bon kosɛbɛ nka waati t'a kama dɔgɔ an bɛ nin meleke k'a da sabu lɛn de bɛ yen maaw ka faamuyali sɔrɔ a la Umaru Ongoyiba dɔwɛrɛ tɛ an ka jamana ɲɛmaaw diminen don u funtɛninen don u ye wele bila diɲɛma bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ sariya kɔni tɛ bilen yɛrɛsagokɛ don min ye awa i ka dɔn CEDEAO ni a tɔ ninnu maa min b'u kɔkɔrɔ n'u bugulen bɛ o suma na u bɛ ka jugujuguya min ta ka ɲɛsin jamana in ma bɛɛ k'o faamuya bɛɛ k'o dɔn diɲɛma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali tɔɔrɔlen don Mali tɔɲɔnen don wa a mana kɛ kɔlɔlɔ min ye a bɛ firi awa i ka dɔn u kan a bɛ firi u kan ni ala ka jɛ ye nɔgɔ Umaru Ongoyiba a ka fasiri dɔ ye bonya b'a la ɲama bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye an tɛ taa munumunu sugu kɔnɔ ka na Gawusu Keyita nɛgɛw b'ale de bolo waati kɔni bɛ ka taa o kumana Gaston de fɛ an ka taa sugu la teliya la an ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛra sababu ye ni kana ni tajiko gɛlɛya ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o sabu kɛ mun ye Amadu ko o bɛ Irisilakaw de la ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Irisi de ye jamana ye ale bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ale de bɛ taji kɔni n'o bɛ essence fo ka taa fara mun ye gasoil kan ani pétrole k'o di jamana ninnu caman kɔni ma a ko a gɛlɛya fana yɔrɔ jumɛn a ko banque dɔw fana bɛ nin waati na n'an bɛ nanzara ka banque ko fɔ
olu to so abada ka nafolo mugu ka bɔ ka di mauma mamunu no lube tata taji mamunu no lube tata taji ta muye jamana wala kono kana anga jamana kono la ko ko sabu ga muye taji mundo ko irisla ko taji do ko no ko otido anga jamana akona la triba ko ni ayira ka fo munye ona punye maba ako bela delenki aklisigi muye taji ko gele ko tna anga jamana kono la abada pew kuna fani flani aya sama ko bo mal tribune kono la abadraman diko ale sebani gala ibunya obala ndo hali bi ambita minye Maman Touré ale kumambe kumambe sebe ngono sebe menango amaku Nouvelle Horizon Maman ya jira ka fo minye awekado anga awekado carte d'identité ndo ikado ka fo ko abena ken numérique minye awekado carte d'identité biométrique ikado ka fo ko koni ko yefenyi nambe ka tare nambe ko fo akuni ye jetemeneke kiba ka fo rapport o de bora madoka awekado la nyini kono o be tare ke ministre de la sécurité et protection civile conseil des ministres là-bas minno kera ajira la ka fo wili ka joni chesuru ko ni be minye projet do be mingu be wati dama dama bo no ye kasika anga seben den ku informatiser akado subana mashingo no ina fo dugu chama be ulu taw be chugumi o de kama anga carte d'identité nationale abena ke biométrique wa ka lakana be wele ko biométrique sécurisé ndo minye kibare dumadu akuni ye jetemene ke baye ka fo lay dudu do min tara abi wati jambo tara malion yi hali no ya soro gelew be dala be chugo do be minungo ni kembe ka nyami ni brisa nyami dabo ako na tabe minye aunga awekado chedun yenu ye jabana maraba minumbe uye wuli ka joke wuli ka jomi ngonna na nyini fe awekado bijini ka ke ambulo soro fenyi sabu malien de ngumo go be mina no ye carte nina akaboy carte anga sika anga mugunye ula aka ke carte minye carte nyermay ndo baro be ka ken usra de ko mana carte d'identité biométrique ang do ka do obina blade mana carte biométrique abike sobuye fenjama be awekado malien mugo be mina abe glombe obike carte kele ndila akuni ajetemine minye carte biométrique aywe ka do ma chama be minu ngoni be kanyi ngalike nga anga na nywan nege amugo be campaigna amugo be nyefolila o de strategela minya anafafa na okabun ko sobe sabu alaka na ledu sika foyite ala fendo femina bike so bi wati bela jerile ka wulika joni chesuru ke mbita kura mba keta do ka do fana kuma ona noya ko nga ni jati mineke carte biométrique minna na lefle ni programme problème chama be min fana kumbe carte ni na kula o problème chama ikado o fana abina noya ko sobe ikado fana bisi basaledu carte biométrique no tara kalata sebon ikado abebla onola minye na fulumugo ba mimbe nambo bo wati be kata kalata sebon gla be ki ta suro be kaninge carte biométrique na bibulo kaba do o yi la fiale nga u ka ujija carte do yi alo yere suro li baray o mana biométrique no bi suro chugo mina ko ujija afoka nye suro jona mbi se ka tofu so do mbi se ka la fia chugo mi note afia kadi wa kibara dumadu Maman Touré ndo aka fasire do wati sira angata Maman Touré ame foleta ninga asegre pendant ne be mbolo do ne me bona ale nyama abena tamuye jugute fantana wartigi tegama gele oko munye Dawda Sangare ale kumalendo ako munye senika mununo lube move Africa Malitella nyama mamumbe no de Adama Traoré munya ida kafo ko muye erko matem ko nyama baya ale nyama ebena kafo ko muye senika mununo lube move Africa Malitella obina Adama Traoré ninka awele kiri buna kun kana kane ko muye Adama Traoré ika chokoroba tewa ko muye sefa war million ke me shegi nywana nyama ika chokoroba tewa Adama anga chokoroba duke eko chukuri aga wari mo soro eko ya chokoroba no de nga sebendi mbinyini ka kade mini ka demisoni ako ne chokoroba ere toto te durula jila sawa ala kumagelera ya mulle fla ko de tanga chokoroba to kuma gelera de nyama muya Adama Traoré munye senika munumbe move Africa Malitella ya ira ka foko munye Adama Traoré kwa ye joro takadi ayrani joro manga wa ye papier nyamine chamane ko olado munye kiri buna kun keneka strategique labe na ye ka foko munye Adama Traoré ame domina kombika ya ira ka foko munye Mamade be ka foko be telephone konire e consommateur nyama ko bela delenka nyama ya haye ka munye fatrike ba ya ira ka foko munye senika de move Africa Malitella uluko ni ira ka foko okorofa munna abora munye Adama Traoré dakono nyama ko korofa ko wiya do bi o wiya do shini usabika oli ira munu ye senika move Africa Malitella sigata la oli ira consommateur ko ga manda foi ko o mataka di munye Adama Traoré manda mu mayira ka foko ka move Africa Malitella nyama foka ta fra Orange Malika nyama ninko oli wole kiri buna ku kenaka atiba ka fola ako wati temono na ninke wada ka madugo mashila munye
Adama Traoré ko ye Orange Mali fo ka ta fara mun ye Move Africa Maltel kan nyama ayu wele kiri buna kun kenega akara sababu ye mun ye kiri ko ni o jara mun Adama Traoré la nga mun ye folo ko mun no o wulen flan ni Adama Traoré no fe ko matam nyama ba amakenya na de akari arabu akari nyama amakenya na de ka nyama ta ndala kabala inda madili ka douala amakenya na de obijula kata parce que ba on nga fola ako munye Move Africa Maltel o saniko ko nyaira ka fo nyama duna na tawla ko sikata la munya Adama Traoré o ya wole kiri buna un kanaka wa munya na fola kasabim no obineno akana ka ngusra nyama ko savoir million keme shegi ka choroba ka ngusra kuna fona flani anya samaga bo ene pana ale kona la dawra sangade ale samaningala ibunya ba million juli million keme shegi kwa Adama de bosara abo sara de ala kan ni sababu no mi ya awai wati ko ni corona ngambe awai kado antela ka kunje telela do be bulutugunde abana wala nebe ni nda jona ambo ke ka kunje mi ye abe ndudi ikado ka fo abe ashido akoni kuma mbe sebe ngono sebe min nangwa mako aujourd'hui mali kuma kembe akono do mi ye awanga jiko nanga kurango laidu minumbe no lutara awye do mi ye awai kado mulubi nyinika sigifa awmbulu ko awanga tabulu demission ka walanze me awai kado ire no ko ni ye fenye femini awekado obe aunga tabulula ministre do be aunguna bina nyeshine be energy ma ni ministre ino ye awekado lamini jongo ala awekado akanga walanseme ka jongo ala fo ka jira ka fo nyemi mvo makinye fo awye ndesera awekado ngu ya fo chukomi amatema usirafe akosabu minye ninje nye ayajira bela jilena ka fo kurandige bambali mimbe ani awekado toro jugu mimbe aundala no bitalike awekado minye awakurandige ani awekado ji ayajira ka fo marsikalo 2022 mim no obinali yelma min temena ko bi se yoro ko ba soro ko akobi ke awmbolo souvenir koro ma shite awekado kurantige ani awekado ajitige ma shite oyebli lamini ayeni mvo jongo alaminye awekado no ya soro directeur ulube sugandila ko luta ko lu awekado ta ku ke directeur ko ke wale nu ka tabulula ministre minumbe nube gouvernement na ko lu fana moye minu ka nga sege awekado la seka ko ni adon ka bonywana sabu ni ministre min vle ne nobel lamini ko fo lamini sedu do ere ba to ko indonde aledo malien bebi da ka suguni lamini sedu sabu kula ngembe jeu de lumière di wallahi nya komi yanve ana komi yanve wa o ere de matede minant ma shite mim se ka fo kika minando majini wallahi ne ere ya ere ayam mutigaya dama min tigara be kondia ati konde ka ba lamini ko awekado ko basro marsikalo ko basro ko bana lamini ka bo akakuma o de kadi awekado malion ko addo ko nyira bi chuko mi anga me lamini yere note ni evaluation gumbike awekado mali gouvernement ka don ni yeninge para de kai nyangma ya soro lamini sedu zero fakera ma amena abore gouvernement na amena kambi doni mina ko bi ni ma be mimbe ka mawfundeni mawfurgu ajimu naka mo yere bolo transition ko ina lamini ka parti do ha wallahi kurani ejiko lamini sedu o yorodu o fasiri ke ba ajira ka fo minya awekado lamini sedu ni démission kumbe kunya kelena lamini ya kunganga walanze mede do wati nana fasiri fleni minya aujourd'hui awekado ka bido boli do ibunya ba nyama wati asema koronana ante bo kula fo ngona abada fo nga doni fo mu jela koroji kantin sugula ko munna anyamini no jela koroji konala nyama ante bo kula fo ngona abada ida sira anga nda dola